Anga foli be an lagaba bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ye ko nin y'aw donnen aw ka jɛmukan kɔnɔ n'o ye dɔgɔkun kibaru ye ale bɛ lase aw ma samedi o samedi ka ta 9h la ka taa bila 10h la dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye min ka wele bi se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni cɛrili walasa u ka na an k'an da don dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw denkɛ o de fɛ ani aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake bi mɔgɔ min b'an bolo n'ale ka baara ye kunnafoni ɲinini ye ale ye Musa Konate ale tɛ mɔgɔ dogolen an ka plateau in kan Musa Konate an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabili la. I ye danaya dan kan ko n ka na maliyɛndenw kunnafoniya a diyara n ye fɛn o fɛn bɛ taa Mali jo fanfɛla la o fana y'an ka baara ye an bɛ wulikajɔw sabati walasa u ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ k'i fo k'an lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛmaayaso fo. An ka foli belebeleba bi i wele o wele i b'an ka wele jaabi bi dɔgɔkun kibaru dɔgɔkun bakuruba fila min b'an bolo o y'a ye nin semaine k'a ta dɔgɔkun daminɛ k'a ta tɛnɛn na fo ka se bi la an ɲɛ bɛ communiqué caman an tulo bɛ kunnafoni caman na armée kan n'o ye armée an ka faso lakanabagaw k'a ta Mali camancɛ ka taa bila fo nord yan fan fɛ kunnafoniw ma ka di mais an ta ka caman faama la donc Musa bɛn'i da don o la ka caman expliquer an ye walasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na o bɔlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ wagati la Mali kɔnɔ yan activité politique n'o ye politique maaw ka lajɛrɛw an'u ka kumaw ye dan kun sigilen n'o la mais dan in wulila ka bɔ o fɛn in na n'an b'a fɔ o ma levée de suspension o wulilen k'a ta o wagati politique ma jɛkulu caman minɛnen kunno an ka faso lakanabagaw fɛ fo ka taa se bi la da taga se ka don kuma la an bɛna essayer ka faamuyali dɔw di an lagɛbagaw ma o de y'an ka bi dɔgɔkun kibaru an bɛna da don dɔgɔkun kibaruba minnu la Musa an tɛna wele diya kɛ na bilen an bɛ retard dɔɔni na donc e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an ye nin semaine in kɔnɔ armée ka communiqué ani jumɛn yɛrɛ de bɛ yen précisément maa minnu ma faamuyali kɛ maa minnu ɲɛ b'a la communiqué bɛ ka kɛ reportage bɛ ka kɛ mais u tɛ ka caman faamuya la an bɛ wɔɔrɔ jumɛn na sisan. Ayiwa i ka nin diyara n ye i kɛlen don ka thème ci ma waati min na ko jamana camancɛ a n'a kɔrɔnfɔɲɔgɔnya fan n'u fɔra ten sisan nɔ lakana ko la maaw b'u u kɔlɔnsɔ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u tɛ kelen ye caman tɛ bolo fɛ bandiw b'a la an b'a dɔn k'a fɔ yale groupe d'autodéfense dɔw fana b'a la djihadistes fana b'a la donc n b'a dɔn k'a fɔ caman tɛ bolo o lakanabaliya o nana cogo di parce que an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ waati mun na en 2012 ni jihadi binna an kan donc yɔrɔw bɛɛ minɛna 2013 ko k'ala ye ka taa élection na donc élection ko kelen donc n b'a dɔn k'a fɔ donc reconquête France wulila waati yani élection ka kɛ o y'a sɔrɔ Jonkunda transition fanga de bɛ yen o ni Sanogo ninnu Jonkunda ye wele bila waati min na a tun bɛ président de la transition na wele bila français reconquête kɛra ka yɔrɔ bɛɛ minɛ yɔrɔw minɛna ko ka kalataw organiser la an y'a ye k'a fɔ waati min na reconquête bɛ kɛ ayiwa fɛn bɛɛ tali kɛ kalataw kɛra 2013 IBK sigira donc IBK sigilen an y'a ye k'a fɔ Kidal o interdit la an ka armée la bon de 2015 fo ka na 14 la an y'a ye k'a fɔ waati min na 2014 an ka faamaw y'a essayer k'u bɛ taa ye n b'a dɔn k'a fɔ groupe armé u b'a k'a yira k'a fɔ i n'a fɔ Kidal tɛ Mali dɔ ye fo Musa Mara ko qu'il pleuve ou qu'il neige san nana san ma na o ayiwa neige jiginna neige ma na o ale kɔni bɛ taa Kidal o ko kɛra o bangena min na an bɛɛ b'a kalama 2015 de an y'a ye k'a fɔ crise fɔlɔ daminɛna centre la Sénégalais minnu bɛ yen voilà fo ka taa Bajangara ni voilà ani Bankasi ninnu mɔgɔ minnu bɛ foro la y'a essayé u bɛ taa olu fa donc a yera k'a fɔ u b'a fɔ ko fulaw dɔgɔnɔw n t'a dɔn a tigilamaw tun bɛ fulafiniw de don ka taa attaquer donc crise embrasée la o cogoya de la k'a lawuli ma a biti kun ye min ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ 2012 terrorisme ko kɛlɛ yɛrɛ la ka n'a kɛ i b'a fɔ communauté yɛrɛ dama parce que ko in daminɛna o de la mais a biti kun ye min ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ maa ninnu min kun murutila k'u b'a fɛ ka jamana tila u ka carte la u y'a tigɛ ka n'a bila fo Douanzan o bɛ Mopti mara dilan donc au Douanzan niveau la donc u nana zone de tampon de don pour u bɛ yen chauffer cogo min na donc n'o kɛra i n'a fɔ Soudan du Sud ani Soudan du Nord kɛra cogo min na u bɛ se ka tila donc n'a fɔra ko tilali u b'a tigɛ o yɔrɔ la k'o d'u ma
donc au de kun ye objectif ya an tora o la finalement les communautés se sont organisées anya ye dana amasagu olu fɛn bɛ tali kɛ Seku Boli o fana na fulaw fanfɛla la olu fana y'u organiser o tora o de la donc méfiance kɛra mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn attaquer djihadisme nana don a la banditisme nana don a la bon maintenant terrorisme fana nana don a la donc a ko embarrassé la o cogoya de la donc fɛn bɛ tali kɛ jamana camancɛ bolo fɛ an tora o de la o ministre autodéfense n'i y'u fara ɲɔgɔn kan bavure b'a la hali n'a sɔrɔ a kumaw bɛ ka fɔ a man di a tigilamaaw ye caman parce que u ma kalan sariya ani lakana yɛrɛ kalan de fana ye lakana ye lakana ye kalan de kalan b'a la mais i b'a dɔn k'a fɔ ka troupe entretenir o fana bɛ a la n'a fɔra e kun bɛ sɛnɛ kɛ ou bien e kun bɛ baara mun kɛ k'i yɛrɛ balo n'a fɔra k'i k'o bila e tɛ jamana ye sɔrɔda wɛrɛ t'i la ka maaw bila k'u ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ mun ban waati b'a la i b'o dɔn mais ban waati tɛ fɛn mun na donc maintenant pour ka troupe entretenir donc bavure dɔ yira a la a ko la an b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko doso dɔw bɛ ye tiɲɛni dɔ la o kuma in ye tiɲɛ de i y'a faamuya donc bin bɛ taa kɛ ayiwa fɛn min bɛ tali kɛ communauté la k'u ka baganw n'u ka fɛnw minɛ donc an tor'o la crise embarrassée la donc finalement u nana ka communauté o terrorisme bɛ yen ani banditisme a dɔw bɛ yen u bɛ na communauté soit u bɛ sɔn u ka fɛnw ma parce que état tɛ yen état absent na a yɔrɔ ninnu na donc i bɛ sɔn u ka ko ma ou bien soit u b'i laja an y'a ye k'a fɔ o yɔrɔ caman fagaliw caman de kɛra a yɔrɔ caman ninnu na donc n'u banna u ka ko ma u bɛ na k'u réprimander c'est à dire ka bin u kan ou bien soit u bɛ na u ka baganw minɛ jaka min sɔnna ka jaka ni fɛnw sara o fɛnw b'o cogoya la donc an tora o cogoya la donc jusqu'à ce que la situation s'est embrasée hali n'a sɔrɔ état bɛ yen a ka gɛlɛ a ma kosɛbɛ parce que dugudenw dɔw yɛrɛ b'a la sisan o de bɛ ka camancɛ kɛlɛ in gɛlɛya kosɛbɛ parce que pour i ka maaw yira ou bien ka fɛn wɛrɛw kɛ i b'a ye tan sisan su fɛ terrorisme don tile fɛ a b'aw fɛ donc o kɛlɛ o ma nɔgɔ kosɛbɛ mais donc ko kelen jateminɛ depuis transition in nana sigi sen kan vers 2021 et peut-être e bɛ ka information minnu fɛn kɛ sisan o ye avant transition mais sisan depuis transition in sigira an y'a ye peut-être an bɛ information minnu sɔrɔ an bɛ kunnafoniya minnu sɔrɔ caman changera la hali Kidali yɛrɛ kun ye zone de tampon min ye n'o kun kɛlen don i b'a fɔ zone nin y'aw ta ye nin y'anw ta ye et armée sera ka don yen mais tile fila in yɛrɛ la nin semaine in yɛrɛ la an tulo bɛ information min an tulo bɛ communiquer ni information minnu la DUPA yɛrɛ communiquer kɛ k'a yira k'a fɔ u ye neutralisation dɔw kɛ u donna juillet la kɛlɛ minnu fana kun kɛra u sera ka corps dɔw fana récupérer n'o ye an ka cɛden minnu tora faso kɛlɛ la mais sisan mɔgɔ min ma nin bɛɛ faamuya sisan o tigi bɛ se k'a yɛrɛ situer cogo di nin semaine in yɛrɛ kɔnɔ voilà an bɛ ka communiquer merci bien et donc i ka nin ɲininkali in diyara n ye armée y'a ka communiquer kɛ parce que bɛɛ b'a kalama ka juillet kalo balina kɛra an ka maaw la yen fɛn bɛɛ tali kɛ an ni an partenaire russe u y'an ka sɔrɔsiw caman faga o la ani russe hali n'a sɔrɔ armée malienne ma bilan kɛ mais an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dadigiba de kɛra la a waati an ka premier ministre yɛrɛ ye lasew dɔw kɛ n b'a dɔn k'a fɔ classe politique dɔw y'a kɛ polémique ye que nous avons perdu une bataille et non la guerre ko kɛlɛ kɔnɔna na k'i bɛ kɛlɛw dɔw bɛ guwa i la o kɔrɔ tɛ ko se kɛra i la quoi ko kɔrɔ tɛ se kɛra i la parce que juillet kalo o juguyara kojugu fo terroriste yɛrɛ y'a vidéo n'a fɛnw bɔ donc kɔrɔw dɔw tora yen su dɔ tora yen et puis mobile dɔ fana tora yen donc armée kun b'a ka progression na comme communiqué la k'u bɛ u ka taa ɲɛ na u taara a yɔrɔ ninnu na ka o su ninnu don récupérer o ni fɛn mais min y'a la kabako ye fɛn bɛɛ tali kɛ fan dɔ in médias internationaux notamment Wassim Nasr souvent ani Charles Daniel u t'a dɔn k'a fɔ armée ka positionnement ye min ye nin ko in na parce que est-ce que o tɛ fana olu parce que information fana ye fɛn dɔ ye information soit i b'a di soit information bɛ taa n'a yɛrɛ ye o information min bɛ taa n'a yɛrɛ o dɔw bɛ se ka kɛ rumeur ye o dɔw bɛ se ka kɛ propagande ye ni jamana yɛrɛ ye information essayer k'a b'a canaliser cogo dɔ la est-ce que a t'a to minnu yɛrɛ bɛ information di olu dɔw ka wuli ka déplacer ka taa jamana wɛrɛw la n'u taara jamana wɛrɛw la peut-être u t'o jamana wɛrɛw la u tɛ terrain kan bilen u bɛ analyse kɛ peut-être u siralen n'u yɛrɛ ka sécurité ani u yɛrɛ ka fɛn parce que an tɛ se k'a fɔ bi in na k'an bɛ jamana min kɔnɔ kunnafoni dila caman de kan bi k'i sigi ka fɔ bi ka a bolo sinsin k'a fɔ Mali kɔnɔ bi na kunnafoni dili ma nɔgɔ hali ni caman bɛ di mais a dili ma nɔgɔ u bɛ siran u ka vie ani u farikolo yɛrɛ ɲɛ
kunnafoni dili ka nɔgɔ dɛ mais fɛn min hali ni i bɛ kunnafoni baaraw fɛ a bɛ fɔ ko ayiwa fɛn min bɛ tali kɛ lakana tigilamɔgɔw i b'i kɔlɔsi olu ka kunnafoni dita la ani kiiri tigilamɔgɔ parce que olu ye jamana ka ɲɛnamaya de sinon hali sini maaw bɛ ka kunnafoniya di an b'a dɔn k'a fɔ Kassim bɛ yan don o don a bɛ kuma a b'a ka kunnafoni di maa wɛrɛw b'u ka kunnafoni di mais fɛn min ye armée ye o ko tɛ se ka kɛ banjabila ye et puis ale ka gundo fana tɛ se ka bɔ i n'a fɔ gundo tɔw bɛ bɔ cogo min na parce que n'i ye ale ka gundo bɔ a bɛ se ka kɛ jugu b'i servir a la ka taa o ci o de kama nin waati laban in na kunnafoniw y'aw kun dogolen don a ma camanw na u b'a fɔ bon armée ka positionnement na u kun bɛ ka taa Tezawaten u seginna donc o la pour an ka mɔgɔw bɛ se ka bɔ k'a fɔ non o tɛ a ye nin min fɔ nin tɛ tiɲɛ parce que fɛɛrɛw de don kuma dɔ la peut-être aw ka bin wajan kɔnɔna na donc armée ye voilà système daminɛ makun kɔnɔna na k'a ka baaraw kɛ o baaraw de kɔnɔna na n b'a dɔn k'a fɔ u tatɔ la u y'u ka pisiw n'u ka appareil de reconnaissance caman de brouillé avec nos partenaires russes o de me dankar la o la kosɛbɛ kosɛbɛ donc jouer kalo min kɛra rapidement pour kana kuma kɔnɔna na u ye ayiwa o matériel ninnu récupérer ka kɔrɔw do fana récupérer wasa u ka se k'u don i n'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ninnu bɛ dɔn cogo min na mais u ma t'o la DIRPA y'i t'o la a ye communiqué dɔ fana kɛ BER dɔw y'a essayé k'u bɛna BER kan attaquer Yag Agali ka bara droit dɔ bɛ yen a ka commandant dɔ bɛ yen u y'o faga un jeune très dynamique a kun ye a ye fɛn bɛɛ tali kɛ groupe terroriste ninnu presque a y'a bɛɛ kɛ Mujaw fo ka se ayiwa chaque fois ni groupe terroriste minnu mago b'a la opération ani planification ka taa terrain kan kɛlɛ kɛ a b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ taa baaraw kɛ donc an ka armée maaw ye dankari olu la BER a n'a ka cɛdenw donc an y'an t'o la u ye minnu salon fana da an y'a ye k'a fɔ communiqué dɔ fana bɔra an ka garde nationale la fɛn bɛɛ tali ka Baye Ag Mohamed ale tun bɛ garde nationale la nka ale bolila ka taa fara juguw kan u ye tigɛ da o fana kan Tezawaten an y'a ye k'a fɔ o fana ye ko belebeleba ye o fana tun bɛ ka opération dɔ kɛ ka na tilebiɲafɛnw fɛ a ka maaw dɔ tun bɛ yen olu fana o minɛna ni ma fili Sikaso ɲafan ninnu fo ka taa Buguni ni ma fili kunnafoni labanw la olu fana minɛna an y'a ye k'a fɔ kunnafoniyaw la hali n'a sɔrɔ armée ma communiqué a la il y a ce qu'on appelle en journaliste source officielle et source non officielle voilà o ye kunnafoni mun bɔra faamaw yɔrɔ ani kunnafoni dɔ fana bɛ se ka sɔrɔ ka kɛ lakika ye k'a sɔrɔ a ma bɔ faamaw yɔrɔ an ye kunnafoniyaw dɔ sɔrɔ ko ayiwa fɛn bɛ tali kɛ Yag Agali ka karamɔgɔba n'a bɛ fɔ a ma ko marabu qui est différent de l'imam donc k'u ye tigɛ da o kan o ma ani maa 7 o maa 7 ninnu na français kelen b'a la o ni algérien 2 mais pour le moment information ye an bɛ ka confirmation kɔnɔ DIRPA non oui ne ye min fɔ n ka kuma kɔnɔna na o y'o de fɔ an tɛ e m'a fɔ ko kunnafoniya tɛ la kɔnɔ ça veut pas dire que forcément oui source officielle bɛ yen an kan k'an fiyɛ o la mais i bɛ kunnafoniya dɔw fana sɔrɔ min ye lakika ye min tɛ bɔ olu yɔrɔ la an ye min sɔrɔ fan wɛrɛ n bɛ k'o kumaw de fɔ voilà sisan population min yɛrɛ b'o yɔrɔ la sisan o ka rapport bɛ se ka kɛ jumɛn de peut-être ka armée yɛrɛ ka appuyer hali n'o ye information diw ni hali n'o ye aide ye walasa fɛn fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa u ka yɔrɔ bɛ se ka stabiliser cogo min na i b'a fɔ Banbanci wale ninnu bɛ faamu olu fɛ population yɛrɛ ka position ka kɛ jumɛn de population ka ko ye min ka kunnafoniya di la le plus grand discret parce que armée fana ye renseignement de n'i y'a mɛn ko armée kunnafoniyaw de don a jolen donc n'ale y'a sɔrɔ a bɛ fɛɛrɛ de tigɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ donc n'u y'a sɛgɛsɛgɛ dans la plus grande discrétion o de différence bɛ renseignement ni information parce que information o ye kunnafoniya ye min bɛ jama bɛɛ kun kan mais renseignement i b'a sɔrɔ a bɛ kulu de kan kunnafoniya bɛ a bolo mais kɔfɛ mɔgɔw ma kan parce que u kan ka baara dɔ k'a kan o de kama u b'a fɔ ko armée renseignement dɔ b'a bolo a bɛ ka baara k'a kan donc n'a ye baara k'a kan n'a y'a dɔn u b'u ka opération planifier n'a banna de ni objectif militaire atteint de waati min na i b'a ye en général olu bɛ bɔ u bɛ communiquer k'a fɔ nin ni nin kɛra n'u u sera k'u neutraliser u b'a fɔ k'an ye nin neutraliser an y'u ka matériel ni hakɛ ninnu détruire k'a détruire mais u t'a fɔ k'a fɔ o jugu bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ taa mais n'i y'o kuma fɔ o jugu kɔnɔ o bɛ taa de o bɛ déplacer de o de kama mɔgɔ caman bɛ yen i b'a ye fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ mun de bɛ yen tuguni mun bɛ Tezawaten tant que u ma tila a kɛ man di ka di mais quelques rares personnes olu kɔni o bɛ kunnafoniya dɔw sɔrɔ ka ala kuma fɔ u b'a a bila sika la k'a fɔ ko nin bɛ yan kunnafoniya jɔlenw t'an bolo mais an ye min sɔrɔ o ye nin ye
yani aywa bugunga bo aywa kabanye kabagolo nyema donc au baraw de besena donc anya ye ka fo neutrali population ka coopération e miye o ye ka nyefoli deke ka armée blasera ka kunafiya ne a jonjon dama ngakila service de renseignement ou de a permettre ou yetike da bay ag Mohamed le déserteur de l'armée malienne Mimbora garde nationale ka fara jugu kan o yo mine jeudi jantemene no kara 3 octobre o tege da o kan la bezaga kata Niger frontière fanfela la o ka checkpoint mumbe alle schéma wuli ka ba fanka o yo mine o fembe talike aywa Mimbora ka min fo sesano no yag agadi ka aywa karamo baye anano now no be talike français kelima la ani algérien fla ato oye groupe terroriste mo ye tike dara olu fana kanye kuna fonia mun sora ma bo dir pa yoro la fanga sigi ko kuma fo donc ko tike dara olu kan fembe talike anyanto na fana anye kuna fonia do fana soro ay wa ko sigana mo fla ko olu minena fembe talike nyamana ma pas flatere 3 saba sigana mo saba olu minena nyamana voilà donc mo tse ka fo terroriste ou mais abe biskia ka fo voilà anga armée mo voilà donc ayanto la donc ibe ka mi fo dire pas qu'on be ka communiquer ka hakli sigi ke ka ira ka fo abe ka baramun ka ay communiquer ke ye matériel mo fo jouer kalola donc ye aywa anga chou munbe ata ulu fure uno fait fembe talika anga mais ni corps nous récupérer les kana peut-être armée reka sutuali ke ou bien fait à kadu somo ma ebolo biseka ke moyen al 600 wala sa somo biseka apaiser parce que mo tima ba ira ka fo mo ko muluka mo perdu kelen nous te corps récupérer à deux ka gele parce que ta do min kera mais nous corps nale abiseka ke fere wala sa ku dusukun salo sutuali ni ga mo na fara ga mo fatura ni ya ashusoro iketola ka do abe comme ti modèle do rebe ki nache iba do abe romna alni ibita ba kaburu parce que amba don afo anga jamana edina jamana ibita do kai iba do kaburu be romna mais na fura ko kelekera iga masara ita ashuro don fana abe kimingi na mais mba don afo sumo nu fana sura si sumo nu fana prelendo akobe kama parce que kele konna na ko kacha langini te jamana fe ka fo fure mun betui ka fo ko bando ubi fenno kuma dola ate soro kuma dola ita do abe romna parce que kele konna na ibi dadigi ke jugura chomna kuma dola fa abe dadigi kila ay wa ko do ke isigilento ni mie donc yeni minge ni kunya na mabadi ni meke sababu ye atuka dimi bola ate uka kimingimi bula uka uye mamu perdi ato bula mais abe nani fendo e ka ira ka foko jamana haklibu ka maula halu salen ko fe wo wuli ga jo sabati kata fudo no fe hal na soro gela ba soro la kula kananu ye wasa ushu be se ka do chogomna ina fo amanga furo don chogomna bon voilà ma don ga fo sumo ko préparer lendo akoka ma al ni mamun mutai anga la nyinite o perelendo akama parce que depuis wati muna ibe son idinga do armée la o korode ibi nindi wasa jamana katisi inindi tola abseka ke furebe soro comme furete so donc na ma soro abe digila me o ba fam mbadon afo limania bula o bena fam o badon afo faso jo barodo bashita la o de ban sen 52 anka tem flana kono anga tem flana alete dore aya anose ka ba wakati la malikono ya fanga tamanche fanga akuye dansiki politique moko ka la jere anuka kuna kuni dido la media usanfe mais ayo ko fe anana o décision min tara ay décision wili na ma fuma lever des suspensions des activités politiques donc mais suspension wakati politique ma do yi le fait communiquer do signer politique ma do yu ka me contact ma ira olu minene olu kun minena mais lever wuli kase bila ko imbe toko di politiquement olu minena ou blala wa ou bien akobe toko di yani kuma mfo mbadon ga fo jamana mauko kuye aywa politiquement ko bara sonsori ko ka sabu ke ko dim ka ko no dialogue intermalien o ko ka sega ke basiki konna nga don ga fo a ke o kera kirini wo a kuma politique
politiquement fanfɛla la, ce qui est normal. Hali n'a to y'a sɔrɔ n yɛrɛ ye politiquement ye n'a ko kɛra ten k'a fɔ nin cogoya in na n bɛ se ka bɔ peut-être parce que pour i ka mɔgɔ faamu f'i k'i yɛrɛ bila a bɛ minɛn mun kɔnɔ donc n yɛrɛ bɛ wuli ka a ko kɛ. Bon an y'a ye k'a fɔ a fɔra ko interdiction des activités à caractère politique. Voilà, médiaw fana ka a couverture lajɔ n b'a dɔn k'a fɔ maison de la presse bɔra a waatiw la ka mankan yɛrɛ cɛ an yɛrɛ ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen n'o ye Mamadu Dabo ye a ko même coup d'état kɛlaw ko journalistes ye micro tandi o la ko ka jugu ko k'o bɔ a waati a ma bɛn voilà maison de la presse bɔra la donc homme de médias fɛn bɛ tali kɛ les faits des médias donc olu bɔra ka kuma ka a fɔ ko o ko kɔni dan tɛna sigi o ko la olu b'u ka couverture kɛ i n'a fɔ u bɛ deli k'a kɛ cogo min na an y'an t'o la les 11 politiques minnu minɛ leader politique minnu minɛna a kɛra sen dɔ fɛ voilà k'u bɛ taa lajɛrɛ dɔ la domicile privé la n b'a dɔn o intercepté la k'u minɛ k'u kun b'a fɛ ka réunion dɔ kɛ k'a fɔra ko politique ko o fɛn na u minɛna ka bila kiri ka bolo kan kiri ka bolo kan jusqu'à présent da ma don o ko la a leader politique ninnu n b'a dɔn o carina un peu kasobon ninnu na dɔw bilala ka taa jɔ i la dɔw bɛ kurukuru dɔw yɛrɛ bɛ yan k'u carin k'u bila ka taa yɔrɔw la donc jusqu'à présent a dossier ma dayɛlɛ k'a fɔ nin waati a bɛ na kɛ n ka kunnafoniya labanw la. Bon nin bɛ ayiwa faamaw ani kiiri tigilamaw de cɛ hali n'a sɔrɔ Assimi Goïta il est le premier magistrat hali sini n'a ale sɔnna n b'a dɔn k'a fɔ parce que ale de ye kiiribon tigi fɔlɔ ye quoi donc n'ale sɔnna n b'a dɔn k'a fɔ u bɛna bila mais ninnu ka jugement je pense que u bɛna fiɲɛ bɔda sɔrɔ mais certainement ni élection nana annoncé. Mais est-ce que jamana yɛrɛ bɛ yan'an ka so yɔrɔ ma sisan ni politiquement ni 11 leaders ninnu certes leaders de don leader b'a jira k'a fɔ u bɛ jɛkulu dɔ de ɲɛma u bɛ ka jɛkulu dɔ de guider donc u bɛ jɛkulu minnu ɲɛma olu bɛ ka mun de kɛ u minɛlen fo ka se bi la olu ye mun de boloda an dun y'a ye k'a fɔ levée fana kɛra levée kɛlen o tɛ dɔwɛrɛ yira k'a fɔ sisan politiquement bɛ se ka kuma sisan politiquement bɛ se ka demande introduit walasa ni parce que ni manifestation fana bɛ kɛ demande de bɛ introduit k'a yira k'a fɔ an b'a fɛ ka manifester ka bɔ nin wɔɔrɔ in na ka se nin wɔɔrɔ in na u ka jɛkulu bɛ ka mun de kɛ walasa u ka leader ninnu bɛ se ka u ka liberté sɔrɔ cogo min na. U ka jɛkulu bɛ ka négociation kɛ dɔw yɛrɛ taara aide à voir n b'a dɔn k'a fɔ a ka mawuludu bannen kɔfɛ ɲininkali tɛnkura la ko yala ko fɛn bɛ tali kɛ les 11 leaders politiques minnu minɛna ko yala u ka seli kɛra ma waasa olu ka kuma a ko tiɲɛ dɔ seli u ser'u ma waasa olu bɛ se ka kuma k'olu ka kɛta kɛ nka kiiri ye kiiri ye ko in b'o niveau la n y'a ye k'a fɔ dugumala la n'a maaw dɔw bɛ kuma olu bɛ wulikajɔ la waasa u ka mɔgɔw bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min na chaque fois u bɛ visite kɛ n t'a dɔn bon maintenant depuis o kɛra fo sisan nɔ hali n'a sɔrɔ levée de suspension o kɛra caman bɛ yen u bɛ ka siran ka kuma ko cyber criminalité n yɛrɛ ka cɛ chaque fois n'a kumana ko article de bɛ yen ko ne tora ka kuma dɔrɔn ko cyber criminalité bɛ yen voilà donc réseaux sociaux fana réglementé tɛ mais o ye don wɛrɛ kiba o ye don wɛrɛ voilà donc o bɛ ka caman fɛn parce que ala a camanw na an b'a essayer k'an bɛ t'o ta ko c'est des sujets sensibles olu yɛrɛ bɛ ka san parce que n'a ko kɛra cogoya dɔw la dɔrɔn i bɛ kuma dɔw fɔ dɔrɔn a bɛ interpeller cogoya dɔw la donc franchement cybercriminalité donc an b'a dɔn k'a fɔ c'est une loi a bɛ yen sariya ye mais caman y'a yira k'a fɔ ko elle est vraiment répressive k'a a bɛ maaw ka kanabila n'o ye liberté ye k'a b'o ko koron kojugu kumadaw fana tɛ kɛ maaw bolo i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na quoi donc o bɛ ka a caman siran hali n'a sɔrɔ suspension parce que nin ye question judiciaire de ye ne wulila en tant que leader ou bien soit ta parti politique maaw dɔ i ye kuma dɔw fɔ kuma jɛngɛnɛw i bɛ se ka cɛ ka taa fɛ mais n b'a dɔn k'a fɔ u b'a a ko la u b'a a ko wulikajɔ la waasa u ka maaw bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na kuma caman fɔra an ye dogo la mais olu bɛɛ tɛ se ka fɔ plateau kan voilà. I yɛrɛ y'a yira k'a fɔ loi min bɛ yen a bɛ dan sigi mɔgɔw ka hakilina diw la mais est ce que an bɛ fanga min kɔnɔ sisan n'an b'a fɔ transition ale tɛ dɔwɛrɛ ye fanga dɔ binnen yanni fanga dɔ
dan sigiliw la yani dɔw wɛrɛ ta cɛ est ce que ni transition fanga in mago tɛ jamanadenw bɛɛ hakilina la fo ka taa se politikimaw yɛrɛ ma parce que jamana tɛ se ka gérer olu kɔ hali ni an bɔra kɛnɛma sisan k'an ye mɔgɔ caman ɲininka u bɛna fɔ politikimɔgɔ ninnu ka minɛ an mago tɛ politikimɔgɔw la mais politiki yɛrɛ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka idée ta walasa ka jamana gérer ka idée ta walasa san nataw la mulu bɛ se ka kɛ ka kɔn olu ma joona est ce que jamana in transition in yɛrɛ bɛ se ka réussir k'a sɔrɔ ni politikimɔgɔ ninnu dan sigilen don ka liberté la i y'a fɔ cogo min na parce que fɛn dɔ yɛrɛ i ye fɛn dɔ i fɛn sigi yɔrɔ dɔ ka élection élection a mana kɛ cogo cogo a mana kɛ bi o a mana kɛ ɲinɛ o a mana kɛ 5 ans après o a mana kɛ 10 ans après o élection ka kan ka organiser est ce que élection bɛ se ka organiser ka ninnu to dan sigilen don ninnu ka liberté la ou bien dimi donnen don u la bon ne bɛ min dɔn u bɛ tila ka ninnu gracier certainement président bɛ sɔn ka tila k'u gracier ou bien kiiri yɛrɛ bɛ n'u labila u tɛna to yen u bɛ waati de kɛ pour gagner du temps parce qu'on dit dans des situations exceptionnelles souvent mesures exceptionnelles u bɛ taa jamana tɛ fanga gulula k'o kɔnɔna na u y'a kɛ kun mun na n t'a dɔn mais jateminɛw y'a yira k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen n'a ka ɲɛnamaya bɛɛ ɲini ka kɛ cogoya dɔ la kanabila y'a ko walew olu bɛ kɔrɔn kojugu u bɛ kɔrɔn kojugu yan dɔrɔn tɛ an y'a ye k'a fɔ guerre kɛra jamanaw caman mun na i b'a ye k'a fɔ u bɛ liberté restreint c'est à dire maaw ka kanabila bɛ cogo mun na dɔw bɛ caman ba de b'a la tout près on a vu par exemple Côte d'Ivoire situation mun tun bɛ yen an y'a kow ye donc on yɛrɛ fɛ a bɛ yan mais n b'a dɔn k'a fɔ situation bɛ se ka non politique tɛ se ka kɛ ni politikimaaw tɛ parce que olu ka baaraw de don a fɛɛrɛw ni fɛnw mais n'i y'a ye jamanakɔnɔdenw fana i ye a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ politikimaaw de don parce que jamana fana kalifala olu la san 30 u b'a baaraw la donc o san 30 kɔnɔna na an nana bin kɔlɔlɔw dɔw kɔnɔna na et puis fɛn caman fana karila a kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ kana fo ka taa ayiwa kɛnɛya ko bunakun kan ka taa secteur caman na i b'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ maliyɛnden b'i ɲɛsin a secteur la k'a disi gosi k'a fɔ ne bɛ se ka n ka maliyɛnya la kana ni nin ye et puis n bɛ se ka waso n'a ye donc caman y'a bila minɛn mun kɔnɔ k'a fɔ politikimaaw ka baara dɔ tiɲɛ don politikimaaw caman de don ma a bɛɛ tɛ hali n'a sɔrɔ ɲuman kɛnɛ nka fɛn na ni kolon ka ca ni ɲuman ye ayiwa mɔgɔw kɔni bɛ u sɛmɛ o fɛn de la k'a fɔ nin man ɲi donc population yɛrɛ de ayiwa chaque fois o bɛ nin kuma in fɔ mais on sait que jamana tɛ taa politique kɔ hali maa minnu bɛ yen n'u k'u bɛna élection kɛ u bɛ obligé ka politique far de ta pour u ka politique baaraw kɛ hali an y'a ye k'a fɔ transition fanga a daminɛ waati maa minnu kun bɛ yen politikimɔgɔw écarté dɔɔnin transition yani coup de force filanan in kun ka kɛ transition fɔlɔ kɔnɔ u kun ye politikimɔgɔw écarté mais an nana ye politikimɔgɔ dɔw ye manifestation boloda dɔw yɛrɛ taara fo palais la ka taa u ka di conseil fo a wagati média dɔw y'a qualifié de du commandement ka a bila bandaw ɲɛkɔrɔ o y'a sɔrɔ bandaw bɛ transition ɲɛmɔgɔya la mais an y'a ye o kɔfɛ politikimɔgɔ dɔw donna transition kɔnɔna na hali bi an ka premier ministre yɛrɛ ale yɛrɛ ye politikimɔgɔ ye mais ni politikimɔgɔ minnu dan sigilen don u ka liberté la sisan ne bolo o bɛ se ka kɛ mun kɔlɔlɔ yɛrɛ ye à long terme transition in kan ni fɛɛrɛ ma sigi ka u ka liberté retrouver non pas que politikimɔgɔ mais transition kan k'i kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ ni ayiwa gɛlɛya bɛ na don aw ka ko la kiiri ta fanfɛla la n m'a fɔ kiirimɔgɔw ou bien u tɛ ka kiiri ka kɛcogo la o ye mun ye ayiwa parce que a kiirimɔgɔw olu bɛ to yen mais an b'a dɔn k'a fɔ les poursuivants en général olu bɛ min ka hukumu kɔnɔna na o ye ministère de la justice de olu en général i bɛ se ka décision bɛ se ka bɔ ministre yɔrɔ la ka procureur général k'a fɔ bon aw ka nin sigida in na nin ko in bɛ yen a ye procureur bila a ka nin ko fɛ o ko bɛ se ka bɔ yen mais n b'a dɔn k'a fɔ pour avoir un climat apaisé u kan ka ninnu ka situation na ye k'u labila pour situation ka apaiser climat sociopolitique a ka se ka ɲɛ parce que nin waati in na n ka hakili la maliyɛnw mago bɛ maliyɛnden bɛɛ la pour ka a baaraw kɛ jango sisan nɔ session du mois d'octobre o dayɛlɛla octobre kalo tile 7 ayiwa jamana ka musaka minnu bɛ na kɛ san kura nata o baaraw kɔnɔna na u ye ayiwa élection ko musakaw k'o don a kɔnɔ parce que salon o y'o bila prévision fɛn de kɔnɔ quoi budget mun kɔnɔ o ye ayiwa ko minnu bɛ na n'u sigilen tɛ n'a ye a kun b'o de kɔnɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la
a budget à 80 milliards là. Donc au bemira élection benake pour élection kake de façon inclusive beki ya konana beka baroke. Je pense que ou kanka nous situation na ye pas que eux comme nous fana be nous minana politico buna kunka ka alaye aywa ku labla ina foanya situation ye tchum na Sénégal. Donc élection ye korla la wole kama nye kuma faut certainement ils veulent gagner du temps. Élection ye korla la wa ise ku ubla anya ye ka fo songo kumbe kasola oni aywa Diomaye Faye ubla la kabo de la prison au palais ou bora ou élection que au passera au tarapale là au fond souvent ça fait partie de la politique. Oui, souvent il ka haklina parce que et don dané no mimbe moralique et souvent gelaw dobe do akona ne bisera ta kasola mais ma donc a faut toujours anga jamana par le passé et bega shogel munfo kofor konana en 1997 wa so anga don kuju donc en 97 an kunde foi kalama jamana ko la wasi au ba fa ye chugumina donc ni muntaga ni fen nu alpha o chama umna ko ubla kasola ma ukula ka bo 2002 amaye muntaga nu ani shogel nu oni Umar Mariko nu ou chama ou présenté ça fait partie souvent de l'espace démocratique en général en même il y a en Afrique donc voilà les hommes politiques souvent opposés au régime au sens vrai du terme donc opposé au régime donc au loube problème sera pour là mais par la suite ama yega fo situation be décanter ou be bla et baro politique baro be continuer donc nous minana je pense que au bena solution sera là à baro be sena et puis mo be ka angini pour se ka kanabla jumna ngakilla au bena kanabla justice bena clémence kui ina fo asbet bola madame la vie chère chamambo oko kokana voilà Clément Dambélé parce que un moment donné makuna fonia soro ina fo comme il le faut mais nyame ka foko aywa vocal mu na kumeka circula a to la quoi fora ko aywa vocal inta voix kala ye kabla mais akuna fonia ten embolo comme il le faut nya akuma de mais donc lu fona bon je pense que la situation benalaye et pour bise ka yere soro chumna sino politique bara la kumadola nimbala Chogel Moufleni il a fait la prison mais aujourd'hui il est premier ministre parce que hakina quel de kumadola amano donc il be bok kumadola il va sur marché interdit le il va faut constitution dia autoriser il be bok donc force là il be se gambina kata datu oui politique barawi donc à comment non quoi voilà à comment non voilà keba mumbe caméra ko fale reba don ulu tale Sénégal ou quoi hakina kele uni kemi seba afora parce que hakina kele o dedo uni kemi seba ou ya ira ka fo quoi tableau il y a une république voilà à fin fana instrument fana de force fana be ou force de l'ordre instrument judiciaire ou fana be donc ni ko do ke hakina kele e ko nimbe ke ulu ka teke donc ni nana hakina kele kuma do la bi resoro yenfe parce que abse ka ke fana emi yere soro yenfe donc na ne na fanga la mogore mun fana be na abaroke il fana o donde ibi na fam ka fo ja akobete if o re kama mogo ta fam e ya jatemine e Ablaye Wade ay Macky Sall mina ka datu yani Ablaye Wade la Diouf Wade mina ka datu Wade na le ay Macky Sall mina ka datu Macky Sall na le min be ka sege awulu mina ka datu songo ni mina donc souvent ça fait partie de la politique voilà voilà olu fana e do mina do fana ba former olu kama position be ka all les jeunes qui sont sortis pour le départ de la France de l'armée française du Sénégal olu bora ka manifester ou ya do mina clé de madama ko bla wala hal na soro klala ko labo donc ça fait partie souvent de l'appareil étatique souvent il te sait ka position femme fui ire kana kono ou ba fo ja ebe kan ni ko nkeleke e dun voilà imina na wati mina anye kelele ko be feno donc fanga na guno la ko de do fanga na guno la ko donc à ko man je pense que ça fait partie du jeu démocratique en général Europe du jeu politique pardon du jeu politique parce qu'en général Europe il commande que au lieu comment do lo bo nyombo mais taille voilà il taille ko kasola dombe ya ola bo nyogon nen mais on fait ou te ni osugo nuke ke kadika kasoke kasola ko bomandi ou lutala quoi mais on fait iba ya ala bon on est habitué je pense que ça fait partie
al min be bi peut-être sini nu nana fanga la ni ma woro bora ni chugana peut-être olu fana bi se ka ta kaso bastala e bora ka mulu fo so scénario possible di ka ira ka fo ali peut-être élection nya koro ou nu mina se ka bla ou bien yan élection ere che jamana nyamugo ere ni jugement kera jamana nyamugo ere se ka aka fendo tano ba permettre na fo ma grâce présidentielle ou jugement ko fait ou gracier ou bien ere faire politique ere se ka yala ere tuni bla bla ou scénario possible de mais et bolo 600 en question mais mesure du monde bi se ka pour que environnement politique sur propre garantie politicien mesure du maire c'est ka ta wala sa transition c'est ku lame ku aklina barakena et mina parce que ou kan ka lame ku aklina ka barakena yan transition yera ka ban peut-être au ba anto ambe fama transition wera ma ou bien mali yera na transition wera mais aka histoire la to mina bon au bara obeka ke nga kilo obeka lame parce que nous na bekero luta et c'est ça no lu te domina fanga ifemi abi yela madi ne e abeki tay e mamo lame e va fo fanga te est-ce que abebe ga kuta ou lame yoro do la anya yega fo rencontre do kera ne e fembe talike mais rencontre chamambe do ya boycott non o te bala o haklina ko te iba soro la jerebe ta ke kumuna ni ordre du jour ibisinga ko ta contenu ko netanna parce que ni ko ne ba don afo ne beta ke wa kodi a décider le ndo ako banendo donc n'était rien à je pense que la politique de la chaise vide au moins il se attaque tafo ka fo bon ni ko tableau mon flena amay ou bien abeta voilà parce que c'est la contradiction politique audio abeta ibita nye fo bon maintenant ni mimbe ka ke ni manga kete ni manga ay do tara et puis on voit leur voix apporter par exemple ma donc afo akra age de ou bien dimna do politique moro invité là mais on a vu nous Togo il a parlé du problème du centre a fait un de fois à quoi à wati a vidéo circulaire anya yeka fo a fait on a politiquement wara utara lukmana a fait donc au ministère tutelle nous y ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ni yo Ablaye Maiga colonel Ablaye Maiga bo onyema obe wole o ke kuma chama kula me kwa kuma parce que feleton bébé ñoo soro o de konnana a baro be côté madonga fo élection ko mbena ke utena fama parce que ni élection fora moté fongore politiquement ou ka fenyana ma ni dara wara bi kay bo boy ka politique blay kan wala sa bi sega mais o de fora al min me bi bu sega ke politique mayo chine nu kerai parce que politique est fin do e itise ka fam fo ni duna kono e be wale do de ta kuma do la parce que kuma do la il va faire un compromis bala quoi benga ini do be benga sur la tableau de clé mo ba fo karsa ikumbe karsa kelebi mais bi fanga no fait avec un oui fanga parce que voilà parce que politique était doré la nini de doka fanga nini ka ala boli anya ye ka fo Allemagne tout récemment mingera président sisana a wajibiala ani mamu ministre Olaf Scholz voilà premier ministre chancelier oui chancelier allez chancelier premier ministre c'est bien ça voilà c'est vraiment ça mais après président Adjor là pour on la mel jokulu ka c'est ka femme sinon on va donc avoir par exemple Angleterre premier ministre de bien Israël premier ministre de bien mais ou président Adjor de là quoi mais na on premier ministre ou ben aye na fo shogel tanyo kona de ou dunga fanga bulcho ne shogel tabo ka fanga bulcho te kile voilà donc on est comme ma fo président pour on la mel jokulu ka c'est ka femme voilà Allemagne président moi ka femme de me ba fo chancelier mais avec jorom na be président jorom o kelenga na fangana pour ga se ka député o chama so uni mawdo de farla nyongo ko hakilna o fu yere tekili ta fon yere tekili mo yere te mira la ka fo ku bi se ka fara nyonga mais o farla nyonga pour ka fanga bi se ka bas ki est-ce que ma français c'est ça Emmanuel Macron ni Jean-Luc Mélenchon ka parti farla nyonga wala saka extrême droite o kana se kana fanga la voilà o fangira élection bana worom ina clé damina tout voilà clé damina parce que Macron flene ay premier ministre ta ka speaker soro o wa charia min fo o manga ke ko mamumbe no ka député ka chani mabe donc o de premier ministre di saration o de fo donc ima sara sosoye maintenant kera onye o de kama politique ko te fam kuma do la façon de mun bi nu aye ka fo kuma kan sigilendo shara o sigilendo mamuni asigira mamuni fe o be klatu ni ka soso o te de bala banko do quoi
mais imagine Macron est minge normalement kan ga boy mais en France na kera an ka farafin Voilà. jamana chama na ibaye a kuma be cha donc politique ko de ka cha o de kama ni ta kono ibe kuma chama fo mais ni dona kono e fona obligé ne do ka ke mado par exemple dans ne be exemple là awa dugu be Rome e be élection e ba fait ka ke mairie e reba do jama do bi bulu mais isina ke ou bien isina muso mbe no fona be fanga sinema no fona be fanga mun no fe e reba do ga fo ni mi kulushi abe gela na ni do intara fara ɲɔgɔn kan abe son gechi do ibe obligé ini do mun te bende e be fere tigɛ ka do kan sufɛ a fa akasa ne ba fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔ an ka taabolo tɛ ne mairie sɔrɔ me ni jɔrɔ di ɲa ka mɔgɔ ma aw be discussion kɛ n'aw bɛnna fɛnw na donc aw be temps en coalition donc n'a ye mairie sɔrɔ a b'a la ye a b'a exercer ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ partenaire de ka baaraw kɛ politique baaraw ye nin ye o de kama jamana kɔnɔ a tɛ ka se ka faamu donc mɔgɔw bɛ u ye u bɛ kɛlɛw la hakilina kɛlɛw ni fɛnw na mais élection mana se u bɛ fara ɲɔgɔn kan maaw o bɛ maaw kabakoya kosɛbɛ kosɛbɛ parce que u bɛ fanga ɲini de kɛ pour walasa fanga ka laboli parce que ni fanga t'i bolo hakilina mun b'i bolo bi i tɛ se k'a laboli a bɛ comme exemple bi pour i ka kɛ journaliste ye f'i ka kalan de kɛ walasa i ka se ka na a baaraw kɛ k'a laboli i b'a sɔrɔ a ka di mɔgɔ caman mais n'i ma bila a minɛn kɔnɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ donc o fɛnw de bɛ yen min bɛ ka kɛ ça fait partie de l'espace politique an b'a ye kuma bɛɛ a bɛ kɛ mais bɛnw bɛ tila ka sɔrɔ a la n b'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ bɛ bɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la quoi. wagati min dira ma o b'a fɛ ka sa danna sisan hakilina laban jumɛn yɛrɛ de b'e bolo an ka nin thème filanan in kan n'o ye les 11 leaders n'o ye ɲɛmɔgɔ minnu minɛlen don hakilina laban jumɛn yɛrɛ de b'e bolo n'o bɛ se ka kɛ kuma bakuruba ye walasa ka ni an ka bi jɛmukan clôturer. Bon ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn a ko la u ka kana bila parce que kaso ma ni hali ni mɔgɔ mun tɛ bɛn i tɛ kaso ŋaniya n'a ye parce que n'i bɛ yen o ye i ka ko bɛɛ de sirilen don i tɛ se ka bɔ ka t'i sagona yɔrɔ la i tɛ se ka bɔ ka t'i ka ko kɛ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na i n'i ka maaw tɛ se ka ɲɔgɔn ye i n'a fɔ a ka di ye dɛ i n'i ka denbaya tɛ se ka na mɔgɔtigiw de don jɔyɔrɔbatigiw de don n b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na an delila ka ayiwa fɛɛrɛw sɔrɔ nin ko modèle ninnu na n bɔra ka min fɔ misala kɔnɔna na olu sɔrɔla waasa maaw ka se ka kana bila n ka hakili la négociation bɛ se ka kɛ la justice aussi elle est humaine hadamadenya bɛ kiiri kɔnɔna na n b'a dɔn k'a fɔ u bɛ na u ka situation na ye waasa u bɛ se ka bila cogo min na arasibat b'o kɔnɔna na tata rouge b'o kɔnɔna na fo ka na se clément ma ani 11 leaders i bɔra ka o min fɔ n b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana faamaw u bɛ na fɛɛrɛ sɔrɔ a la politique kɛlaw don n b'a dɔn k'a fɔ hakilina kɛlaw de don kuma dɔw la dan bɛ kari ɲɔgɔn na mais n b'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ ɲɔgɔn na waasa an ka jamana in a bɛ se ka a sinsin halisa cogo min na politiko ta fanfɛla waasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na donc les 11 leaders fo ka fara maakɔrɔw kan bɔra ka min fɔ ni ala ka jɛ an bɛ ala deli kiiritigilamaw ayiwa o tulo b'an na an tɛ se ka u ka baara kɛ u nɔna nka kiiri kɔnɔna na u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na hadamadenya b'a la donc n b'a dɔn k'a fɔ u bɛna u mago to jamana ɲɛmaaw fana u k'u impliqué fɛn bɛɛ tali kɛ an ka kulubaw fɛnɛ setigiw fɛn o fɛn bɛ yen ka kɛ diinɛ yɔrɔw fɛn bɛɛ tali kɛ société civile fɛn o fɛn bɛ se k'i impliqué parce que an bɛ ka cohésion sociale mun fɔ hali an bɔra ka semaine nationale de la réconciliation o bɔra ka kɛ mois de septembre la sa waasa maliyɛndenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na n b'a dɔn k'a fɔ criminel de guerre tɛ loi d'entente nationale u taara sanogo n'a nɔnaw mɔgɔ affaire bila la n b'a dɔn k'a fɔ an ka jamanaw ye kobaw kɛ ka tɛmɛ nin ko in fana u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ nin na waasa an ka jamana an bɛ se k'a jɔ cogo min na k'a di an denw n'a mɔdenw ma cogo min na i n'a fɔ an y'a sɔrɔ an bɛnbaw bolo cogo min na. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana bɛ se ka sigi sen kan cogo min na politiki n'a ka sira kɛ ani lakana sira kan ani hali ni sira wɛrɛ minnu bɛ yen o de bɛ dan sigi an ka bi jamukan na Musa Konate an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la an b'a fɔ an lagɛbagaw ye ani an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye k'aw k'an bɛn samedi wɛrɛ an ka jamukan kan n'o ye dɔgɔkun kibaru ye.